ko fajiri seli ka gele silamɛ nafigi ma a ma san ka fɔ k'i ye nafigi o e mɔgɔ min bɛ fajiri seli 10 heures e mɔgɔ min ma seli 9 heures est ce que a sera an ka fɔ k'i ye nafigi ya ko seli wagati fila bɛ k'a ka gele silamɛ nafigi ma fajiri t'a la fajiri ko in bɛɛ ɲɛ b'a la kɛnɛ kan o tɛ bɛɛ b'i yɛrɛ dɔn dugujɛ ye minɛ bi o bɛ faamu sunɔgɔ giriyara an kan bi o bɛ faamu nka e ka kɛ dutigitɔ silamɛ e yɛrɛ tɛ fajiri la fiyewu n ko ye nafigiw ka jogo di n'a dun fɔra e ma k'i nafigi bɛ dimi n'i t'a fɛ a ka f'i ma i t'i jilaja k'a jogo ko ka bɔ i yɛrɛ la ko in ye nin de ye dɛ o la nin ye kuma ayabaw de Alahu Taala b'a la ka min fɔ o la nin bɛɛ n'a nafigiw ka jogo dɔ ye u bɛ seli salibagatɔya kama k'a sɔrɔ a man d'u ye nka n'u ye ka seli fɛnɛ dɔrɔn walasa mɔgɔw k'a ye karisa fɛnɛ bɛ seli la a banna o de y'a ka laɲini ye i n'a fɔ Alahu Taala yɛrɛ o fɔ fawailul lil musallina alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un amala jira la k'an kisi ka bɔ nin jogo jugu in ma